Balma assalamu alaikum. Mali bena aka san 60 yɛrɛma hɔrɔnya seli kɛ sini n'o ye tarata do ye septembre kalo tile 22. Teleɲɛta a ye baara dɔ sigi o kan. Mali kalanso k'a daminɛ san 1960 la kana bila bi la. Abdou Ouattara ale ni kalan ɲɛmaw u ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka baro kɛ. Côte d'Ivoire jamana na fɛn min ye fanga sinamatɔnw ye olu kɔni kɛra kuluba kelen ye walasa ka maa bɔ fanga na n'o ye Alassane Dramane Ouattara ye. O ni kunnafoni wɛrɛ olu de ye kunnafoniw ye an bɛna min lase aw ma bi donba makɔnɔ tile 3 hijira san 1442 don. Teleɲɛta mafilɛbaa bɛɛ lajɛlen aw ni su. Septembre kalo tile 22 san 1960 septembre kalo tile 22 san 2020 Mali bina a ka san 60 yɛrɛma hɔrɔnya seli de kɛ nin tarata doya in na. Seli min ni waati caman na a kɔni ye wulikajɔ ye jamanaden bɛɛ lajɛlen ma. Nka ɲinan fɛn min ye seliw kɔni ye a bɛ kɛ ka sɔrɔ mankan caman t'a la ka sabu kɛ an ka jamana yɛrɛ bɛ cogoya minnu na. Abdul Aziz Doumbia ale kɔni ye jateminɛkɛ ani Munir Jire u ye jateminɛkɛ a ko kɔnɔna na an ka jɛ ka a lajɛ. N'a fɔ a dogolen tɛ aw kelen-kelenna si la cogo min na fɛn min ye an ka ba Maliba ale ka yɛrɛma hɔrɔnya tali san 60 hukumu kɔnɔna ye an b'o de ɲaɲali baaraw kɔnɔna na o de hukumu kɔnɔna na an ye wulikajɔ kɛ ni ka na maa dɔw ɲininka u ka hakilinaw la yalima 22 septembre yɛrɛ kan ka fêter cogo jumɛn na ani ambiance yɛrɛ bɛ cogo jumɛn na jamana kɔnɔ an bɛna seereya minnu sɔrɔ o 22 septembre ɲaɲali baaraw kɔnɔna na an ka jɛ an ka maaw ka seereyakanw na mɛn ɲɔgɔn fɛ. Je pense que an bɛ se k'a fɔ ɲinɛta bɛ ka organiser parce que an ɲɛ b'a la drapeau minnu sirilen don ani jamana yɛrɛ bɛ hukumu min kɔnɔna na ɲinɛ n bɛ se k'a fɔ an bɛ sɔjalen bɛ ɲinɛ dɔɔni ka tɛmɛ salon kan parce que an ɲɛ b'a la bɔda b'an ye dɔɔni ɲinɛ quoi sinon effectivement salon o ta kun tɛ tan ambiance foyi kun tɛ mɔgɔw la salon parce que an bɛɛ kun kamana gannen don mais ɲinɛ an b'a ye yɛlɛma dɔɔni kɛla et puis an ɲɛ b'a la an ka militaires bɛ ka commencer ka fɛn dɔw kɛ o bɛ k'an dusu min kosɛbɛ o nisɔndiya b'an na et ça se sent même en ville et dans la ville de Bamako ça se sent ça se voit. N b'a fɔ faso ɲɛmɔgɔ ye dɔrɔn ni faso ka yɛrɛta kɔni fêti sera san yɛlɛma fêti sera an ka mɔgɔkɔrɔba dɔw de y'a kɛ o y'a sɔrɔ an yɛrɛ tɛ yan bon n'a ma ɲɛ k'olu y'a kɛ o joli de bɔnna an na a tali ma nɔgɔya dɛ ça n'a pas été facile pɛrɛn bana Modibo Keyita ninnu a ma nɔgɔya o bolo bon n'a ma ɲɛ k'a bɛ ka kɛ an minnu tile la an kan ka continuer k'a ɲɛnamaya pour que an fana denw olu fana ka continuer n'a ye surtout faso ko in na mɔgɔw kan ka jija an b'an profiter k'a fɔ mɔgɔw ye mɔgɔw kan ka jija ka hakili to fɛn dama dama na jamana yɛrɛ tɛ se ka taa ni nkalon ye il faut que mɔgɔw ka segin kɔ maraw ka segin so mɔgɔw ka segin éducation ma an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye an ka baara kɛ an ka jija ka bolo di ɲɔgɔn ma sinon mankan o mankan bɛ yen a bɛɛ ye yuruguyurugu ni bɛnbaliya ni tiɲɛfɔlibaliya nkalontigɛ ni fɛn o de bɛ na ni nin bɛɛ ye o bɛ na ni source de gɛlɛya o gɛlɛya bɛ Mali kɔnɔ yan a bɛɛ jujɔn ye la corruption ka yɛlɛ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn an ka bolo di ɲɔgɔn ma baara ka kɛ quoi. Sini Mali ka san 60 indépendance talen san 60 fêté effectivement an b'a kalama bon ɲinan ta kɔni ani salon ta particularité minnu bɛ yen nɔ salon bon n'i ye jateminɛ kɛ nin période in na engouement ba kun t'a la ka ɲinan ta bɔ an kɔni ka fɔ an kɔni an nana Bamakɔ an ɲɛ bɛ drapeau la fan bɛɛ fɛ et puis an yɛrɛ b'a la fête se prépare u bɛ ka fêter a bɛ ka labɛn donc les gens sont fin prêts pour au moins fêter cette fête là. Welewelema daminɛ la ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma yɛrɛta kɔni n'an y'an yɛrɛ ta il faut que l'indépendance soit effective donc jamana ɲɛmɔgɔw k'u jɔ u jɔyɔrɔ la c'est u ka jamana surtout la sécurité an bɛ jamana kɔnɔna la ne tɛ Bamakɔ yan nɔ ne bɛ jamana kɔnɔ ka taa de donc an yɛrɛ b'a dɔn insécurité min bɛ yen nɔ an b'a dɔn jamana ɲɛmɔgɔw kana kɛ fête ba yan nɔ ka to défiler la ten tɔ ka sɔrɔ foyi sécurité foyi tɛ jamana kɔnɔ vraiment ne yɛrɛ kɔni bolo la fête là a bɛ se ka kɛ on peut montrer notre joie mais u k'a kɛ Ala ni kira kama armement ko in quoi yanni u ka armement jira an na u ka taa sécuriser quoi u kana na armement foyi jira an na ka min t'an bolo k'a fɔ ko kana armement jira an na k'a sɔrɔ an bɛ insécurité la attaque bɛ kɛ à 5 km des villes n tɛna dugu tɔgɔ fɔ
i b'a dɔn gendarmerie bɛ yen fɛn bɛɛ bɛ yen attaque bɛ kɛ u bɛ wele u tɛ na mɔgɔw bɛ ka mɔgɔw débrouiller ka b'u ka nafolow la ka taa n'a ye donc u kɔni k'a kɛ ala kama u kana na défilé foyi kɛ yan ɲinan u bɛ se ka fête kɛ ka ŋaniya yira kɛ ka yira an y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta san 60 ɲinan mais ka avion ni fɛnw panpan sanfɛ ka sɔrɔ mɔgɔw tɛ sécurité la jamana kɔnɔ vraiment ça c'est des propagandes et je suis contre n'a ma ɲa a bɛ pan sanfɛ a k'a sɔrɔ la a bɛ se ka jamana kɔnɔdenw sécuriser à travers les pays sans quoi moi je n'en vois pas l'importance kumakan laban min kɔni bɛ ne bolo jamana ɲɛmɔgɔw jamana mi position min na ɲinan nin cogo in na u ka fɛɛrɛ kɛ u ka bɛn a la i politique maaw i CNSP wu il faut mettre les pays au-dessus de tout le monde jamana bɛ bɛɛ sanfɛ n'a gɛlɛyara an bɛ sigi an bɛ kuma de sinon n'an tora nin munumunu in na tan tɔ k'a fɔ ko an bɛna indépendance fêter demain o ye CEDEAO ka date laban ye donc u ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ u ka bɛn a la u ka président sigi u ka baara daminɛ vraiment o de kumakan laban bɛ ne bolo ka f'u ye. ɲinan 22 septembre n bɛ kumakan bila an ka sɔrɔdasi minnu binna nord ni kɛlɛ minnu bɛ ka kɛ sisan nɔ ala k'u bɛɛ dayɔrɔ sumaya maintenant ɲinan 22 septembre ne bɛ se k'a fɔ a bɛna kɛ 22 septembre ye 22 septembre min bɛna se ka a yira maliyɛn bɛɛ la k'a fɔ ko mali ye jamanaba de parce que n'i y'a ta k'a jateminɛ a bɛ 22 caman bɔ an ka mali a maralen don ni civiliw de ye olu de tun bɛ fanga la bon an dun bɛ yɔrɔ min na bi action minnu kɛra dugu kɔnɔna la bɛɛ b'a kalama maintenant mɔgɔ min bɛ pouvoir la ni jamana ɲɛmɔgɔba don sisan nɔ n'o ye Asimi Goïta ye ale ye militaire de ye donc n bɛ se k'a fɔ cogoya dɔ la an ka ɲinan ni 22 septembre in a bɛna mali ka armée ani mali ka puissance k'o refléter diɲɛ jamana tɔw bɛ se k'a ye cogoya min na bon parce que n'i y'a jateminɛ fête nationale la très généralement dugu camanw bɛ yen nɔ olu b'u ka jamana fangatigiw tenitigiw fininatigiw olu b'o de sankɔrɔ ta walasa k'u ka jamana fanga yira donc ɲinan ta comme i y'a ye an yɛrɛ ka finitigiw de bɛ yen nɔ donc ne bɛ se k'a bila n kun na depuis sisan organisation yɛrɛ kɛcogoya ani fɛn min bɛ maliyɛnw kun na 22 yɛrɛ bɛ ka fêter cogoya min na ɲinan ani san tɔw ta n'i y'a jateminɛ e yɛrɛ b'a dɔn k'a tɛ kelen ye fêtiw bɛ ka kɛ fanw na organisation bɛ ka kɛ association bɛ ka fɛnw kɛ bɛɛ bɛ ka fɛn dɔ kɛ i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na association dɔ nalen don sur place o bɛ ka activité dɔ kɛ pour que ka a ɲɛsin an ka tenitigilakaw ma donc ne bɛ se k'a fɔ ɲinan 22 septembre bɛna kɛ 22 septembre ba de maliyɛnw y'u sigi n'o ye a tɛ dogo mɔgɔ la ne bɛ fɛ an ka jamana bɛ situation min kɔnɔna la a ka bɔ nin kɔnɔna la parce que maliyɛn ma dɔn tan fangatenilaka minnu ye fanga ta an b'a ɲini u fɛ u ka essayer u ka bɛn fɛn na u ni CEDEAO ka bɛn ko la walasa an jamana kɔnɔnadenw an kana degun halisa n'a fɔra ko kɛlɛ bɛ fanw na a kana kɛ degun ye ani m'a ɲini n balima filaw dɔgɔnɔnw mali dɔnna n'a ka diversité culturelle de mali dɔnna n'a ka sinankunya de mali dɔnna n'a ka jamanabayatigiya de donc m'a ɲini u fɛ hali bi u ka u bolo di ɲɔgɔn ma mɔgɔ kana don ɲɔgɔn cɛ parce que maliyɛnw an bɛɛ de ye kelen ye bon m'a deli ala fɛ tuguni ala ka bɛn sabati an ka jamana kɔnɔna la apparemment différence ba t'u ni ɲɔgɔn cɛ mais je crois que jamana kɔni bɛ ka taa taabolo min kan sisan bon hakilisigi dɔɔni kan ka sɔrɔ a la bon Dieu merci sini ye indépendance ye donc an b'a fêter i n'a fɔ an bɛ se k'a fêter cogo min na kɔrɔlen bon c'est vrai que bon engouement dɔw bɛ san tɔw ta la bon o tɛna sɔrɔ ɲinan ta la mais Dieu merci comme sɔrɔsiw fana bɛ dɔn an kunna fɔlɔ donc ani olu fana ta bɛnna donc je pense que an bɛ se ka fierté dɔɔni fana sɔrɔ donc ɲinan fête la ni ala sɔnna ma an filɛ niveau min na sisan an ka ɲini an ka bɛn parce que bɛɛ bɛ bɛn de fɔ donc jamana ko bɛ cogo min na sisan walasa ɲɛmɔgɔ kelen ka se ka sɔrɔ sisan donc an bɛ dugawu kɛ ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ ma ka jamana ɲɛmɔgɔ kelen di an ma min bɛ se dɔ k'an bɛ sago kɛ donc wagatinin kunkurunin kɔnɔ fɛn min ye an ka jamana maliba an ka ba maliba ale ka yɛrɛma hɔrɔnya san 60 na fɛteli ɲaɲali hukumu kɔnɔna na an y'o de fɔ bi an wulila ni ka na monument d'indépendance la ni ka na maa dɔw ɲininka k'u ka hakilinata di indépendance fête cogoya kan ni ambiance min yɛrɛ bɛ mali kɔnɔ bi cogo min na an wulila an nana maa dɔw ɲininka olu kɔni ka hakilinataw di i b'a fɔ a ma dogo si la tugun a bɔra ka maaw ka siraw lamɛn an bɛ alahu subahana wa taala deli san 60 caman bɛ ala bolo ala k'o di an ni ba maliba denw bɛɛ lajɛlen ma an ka se ka indépendance wɛrɛ fête kɛ an bɛ tila ka ala deli kɔ jamana ni a bɛ bolo min kan ala k'a bɔ bolo nin kan ka a bila bolo ɲuman kan ala ka an kanu don jamana ɲɛmaaw ni jamanadenw na an ka se ka jamana ni baara kɛ kɛcogo la kɛcogo min ne a bɛ kɛ an yɛrɛ sagoya kɔnɔna na
Katanga yɛrɛma hɔrɔnya tali la fo kana bila bila an ka Mali kalanko yɛlɛma caman de kɛra a kɔnɔ fɛɛrɛ caman de kɔni tigɛra wa baarabila caman n'a bɛ fɔ a ma ko grève caman de fana kɛra a kɔnɔ min kɛlen don ka nɔ caman se an ka kalanko ma san 60 kɔfɛ maa minnu n'olu ye kalan an ɲɛmaw ye olu bɛɛ lajɛlen kɔni hakiliw bɛnnen tɛ a kan ka sabu kɛ kalan tɔnɔ min sera ka sɔrɔ a la nafa min sera ka sɔrɔ a la an ka nin ɲininkaliw kɔnɔna na Abudu Watara ni Salifu Ɲare ka nin ɲininkali kɔnɔna na an ye min sɔrɔ an ka jɛ kan ka hakilinaw ta o la. Ka daminɛ an y'an ka yɛrɛma hɔrɔnya ta san 1960 fo ka na se san 1968 o waati la jamana ɲɛmaa min kun bɛ an kunna Ala ma hinɛ la n'o ye Modibo Keyita ye Mali kalan kɔni an kun bɛ se ka fɔ a ma ko tare tare nka ka sabu kɛ fanga dafiri min bilala sen ka san 1991 fo ka taa se jɛkulu min sigira lakɔlidenw yɛrɛ ka lafasali tɔn kama n'an b'a wele ko AEM o walew kɛra sababu ye ka gɛlɛyaba yɛrɛ don Mali kalanko yɛrɛ la a sanga o waleya ninnu fana ma a yirala k'a fɔ fana sebaaya tara k'a di lakɔlidenw ma lakɔlikaramɔgɔ yɛrɛ kan kɛra gɛlɛyaba ye an ka jamana kalama Mali kalanko bilama a kɛra fɛn dɔ ye an tɛ fɛn min si dɔn bilen donc de 80 jusqu'en 91 l'avènement du coup d'état de Moussa Traoré l'école allait un peu mieux a tun ka fisa dɔɔni école tun ka fisa dɔɔni parce que ne yɛrɛ ye premier cycle kɛ cogo min na ne de b'a dɔn mais depuis coup d'état kɛra AEM nana bon a ko bɛɛ tiɲɛna école maître ni directeur bilala u yɛrɛ ma u tɛ ka ekɔliden bugɔ u tɛ ka ekɔliden neni hali kuma sugu dɔ bɛ yen i tɛ k'a fɔ ekɔliden ma parce que fanga dira ekɔliden ma maître yɛrɛ kan donc e kan ka mɔgɔ min kalan n'a fɔra fanga b'o o tigi la ka tɛmɛ e yɛrɛ kan vraiment a ko ka gɛlɛn o kalanni ka gɛlɛn o ye kelen ye somɔgɔw ye kalan yɛrɛ bila ekɔli maîtriw bolo o mɔgɔ tɛ ekɔlidenw na ekɔliden nana ekɔli la o mɔgɔ t'a la a ma na ekɔli la o mɔgɔ t'a la n'a fɔra directeur de bɛ wuli ka mɔgɔ 200 mɔgɔ 300 bɛ e bolo sɔgɔma o sɔgɔma i ka nin bɛɛ jate minɛ min ma na min nana k'i ko o somɔgɔw wele k'a f'i ɲɛna karisa ma na ekɔli la mun de bɛ yen a ma nɔgɔn dɛ fo somɔgɔw de ka wuli k'u cɛsiri pour que ka maîtriw dɛmɛ pour que ka ekɔli don da la sinon an bɛ yɔrɔ min na i ko bi n bɛ se k'a fɔ Mali ekɔli sara yɛrɛ de. Denmasa dɔ ka ɲɛfɔli la a ko gɛlɛyaba kɔni binna an ka jamana kalan yɛrɛ kan o waleyaw kɛra sababu ye jija ni cɛsiri bilala sen kan sanga ni waati walasa bɔda ɲuman ka se ka sɔrɔ Mali kalanko la ka sanga o waleya ninnu ma hali bi o n'a ta min an ka foroba kalanso ye jamana marabagaw ma se ka fɛɛrɛ jɔnjɔn sɔrɔ o la cogoya si la. San dɔw tɛmɛ dans les difficultés bon vraiment an yɛrɛ tun sɛgɛnna en tant que parent d'élève an sɛgɛnna an ye solution bɛɛ ɲini ka dɛsɛ mais maintenant comme reprise kɛra donc on veut que an ka année scolaire ni tɔ laban donc reprise normale mana daminɛ san an bɛ sɔrɔ activité ta Mali kalan kɔni tɛ taabolo fosi kan Mali gouvernement dɛsɛra kalanko la surtout école publique gouvernement dɛsɛra an bɛ mairie an ni mairie bɛ fɛnw kɛ mairie dɛsɛra k'an ta en contact mais an mana taa mairie fɛ an bɛ lettre sɛbɛn ka taa an yɛrɛ de tun b'an ka fɛnw kɛ chaque année an b'an ka comment dirais-je réparation des tables bancs an bɛ olu kɛ an b'an ka fourniture san bon u tɛsɛra maa minnu ka baara yɛrɛ bɛnnen bɛ kalan yɛrɛ koya ma o dɔ ka ɲɛfɔliw la a ko sababa yɛrɛ sɔrɔla kalanko la hali n'a yirala k'a fɔ ko gɛlɛyaba binnen bɛ an kan barisa kabini san 1997 yɛlɛma dɔw donna kalan yɛrɛ kɔnɔna na o waleya kɛra sababu ye an sera ka sira yɛrɛ bila dɔɔni barisa jamana ɲɛmaa min kun bɛ an kunna n'a bɛ wele ko Alpha Umaru Konare a yirala k'a fɔ ale nana ni hakilina min ye n'o y'a yira k'a fɔ ko dugu kelen o kelen lakɔliso kelen o waleyaw kɛra gɛlɛyaba ye Mali yɛrɛ kalama. Ayiwa ne b'a fɔ kalanko in kɔni i y'a dɔn an yɛrɛ tun ye mara ye tubabu bolo la Faransi ka mɔgɔ maralen ye an ye wagati jan fɔ ka se Mali ka yɛrɛta ma san 1996 Mali y'a ka yɛrɛmahɔrɔnya ta. Ayiwa misali la an ka président fɔlɔfɔlɔ min n'o ye Modibo Keyita ye Modibo Keyita fana ko mɔgɔ caman kan kalan wagati kungurunin kɔnɔna na jasa an ka se ka cadre sɔrɔ yan o de kama a fɔra ko une formation de masse et de qualité bari an mɔgɔ tun bɛ mɔgɔ ninnu talen mɔgɔ ninnu talen Faransi ninnu talen sisan i b'a dɔn an yɛrɛ ka jamana ni Sudan français kun don n'a kɛra Mali ye an mɔgɔ fana tun bɛ an yɛrɛ ka jamanadenw na minnu dɔnnen don u bɛ se ka kalan kɛ mɔgɔ caman ka former
o ka se ka kalan jasa o ka an mogo bɛ fɛn minnu na o bolofara ninnu na olu fana ka se ka baara kɛ o la an y'a ye o fɛn kɛra fu nana réforme k'a lajɛ mun de bɛ an ka kalan tiɲɛ o kalan fɛngɛ la u ye yɛlɛma bolo k'a la san 1972 réforme de 1962 o de kun do maintenant o fɛngɛ mun kɛra an kɔni an y'a ye o wagati kalan o fana o ka fisa nga démocratie nana ni an ka président Alpha Umar Konare démocratie nale ale fana nana n'a ka hakilina ye k'a fɔ ko écoleso kelen dugu kelen bɛɛ lajɛlen n'a ka écoleso kelen gɛlɛyaba de bɛ bɔ o ko la misali la minnu taara faba kɔnɔna tɛ minnu bɛ an ka togoda ninnu na sigida ninnu na an b'a ye k'a fɔ olu yɛrɛ ka mɛtiri ko a ka gɛlɛn kosɛbɛ ni mɛtiri ko ka gɛlɛn ayiwa a bɛ se ka mɔgɔ dɔ ta n'a ye dɔ ta min ye ɲɛmɔgɔ yɛrɛ école ɲɛmɔgɔ n'a bɛ f'a ma ko directeur o directeur nin filɛ o bɛ se ka mɔgɔ kelen ale bɛ se ka kilasi 3 kalan o ye duguma kalanso ye k'a daminɛ fɔlɔ la fɔ 6 la n'o bɔra yen nɔ ka daminɛ 7 fɔ ka taa 9 na 7 8 9 i b'a sɔrɔ o gɛlɛya kelen fana bɛ yen o gɛlɛya min bɛ yen nɔ ni maître min bɛ tubabukalan français matière littéraire ninnu kɛ o fana bɛ se ka matière bɛɛ kɛ a ka danga mun bɛ yen olu fana n'o o y'a sɔrɔ olu fana bɛ jati bɔ fɛngɛ ninnu kɛ n'a bɛ fɔ ko scientifique o fana bɛ o discipline ninnu bɛɛ lajɛlen kalabolo fɛn o fɛn min bɛ yen nɔ n'o ye jati bɔ fɛngɛ ye o fana b'o ta i b'a dɔn kɔni mɔgɔ kelen ka se ka ni matière bɛɛ ta o ye gɛlɛyaba ye Mali marabagaw kan ka Mali kalan yɛrɛ kɛcogoya yɛrɛ ta k'a lajɛ min bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye maa minnu bɛ n'olu ka baara bɛnnen bɛ denmisɛnninw kalanni ma ka baaraladegi jolen kɛ olu kun fo ka taa se denmisɛnninw fana bɛ kalan kɛ cogoya minnu na olu ka se ka kɛ ka dafa donc gouvernement ne bɛ ladilikan min fɔ gouvernement ɲɛna gouvernement ka jija a ka kalanden jolenw bɔ an ka école karamɔgɔw bɛ former yɔrɔ min na n'a bɛ f'a ma ko IFM a k'i jija olu ka se ka formation jɔsi ɲɛnamaba sɔrɔ écoledenw fana u k'u jija écoledenw ka hakɛ ye min ye i kan ka wagati min kɛ classe kɔnɔna na i ka baara kɛ san kɔnɔna na fo ka se ka timɛw ka dafa n'a bɛ fɔ ko temps réel n'o ma kɛ Mali kalanso kɔni a ko yɛrɛ a gɛlɛyara kosɛbɛ a ko gɛlɛyara yɛrɛ de fɔ nin k'a lajɛ gouvernement k'i jɔ i jɔyɔrɔ la kalanden somɔgɔw fana k'u jɔ u jɔyɔrɔ la écoleso ɲɛmɔgɔw k'u jɔ u jɔyɔrɔ la école karamɔgɔw k'u jɔ u jɔyɔrɔ la écoledenw yɛrɛ fana k'u hakili to a la u k'a dɔn ka f'u nakun ye kalan ye ni nin bɛɛ lajɛlen sera ka sigi bolo kelen kan an bɛ se ka Mali bɔ degun kɔnɔna na kalan de bɛ kɛ sababu ye ka jamana lataa ɲɛ an ka wuli k'an jɔ k'an jija an ka kalan kɛcogoya an ka se ka falen o walew de bɛ se ka kɛ sababu ye an bɛ se ka ɲɛtaa sira ta tarata don n'o ye septembre kalo tile 23 ye ni wuladayanfanw fɛ Goodluck Jonathan ni ale kɔni ye maa min ni CEDEAO ka ciden don walasa a bɛ se ka bɛn ɲini an ka jamana gɔlɛya la ale bɛ kan ka taama kɛ ka na Bamakɔ yan nɔ maaw kɔni ye a yira k'a fɔ ko an ka jamanaw ka jɛkulu min filɛ nin ye n'o ye tilebiyanfa jamanaw ka jɛkulu min filɛ nin ye n'o ye CEDEAO ye u ka maa nali yan nɔ o ye ka na mafilɛli kɛ an ka jamana a bɛ cogoya di yɛlɛmɛ jumɛn donna la u ni an ka jamana ɲɛmaaw kelen ka ɲɔgɔn ye akara kɔnɔna na u ni maa minnu bɛ fanga na sisan n'o ye sɔrɔsiw ye tarata don a n'olu bɛ kan ka sigi ka jateminɛ kɛ fɛn min ye farafinna tilebiyanfa jamana ɲɛmaaw ye olu kɔni ye fo ka se tarata nata ma k'o di sɔrɔsiw ma u ka se ka maa kelen suganti ka kɛ jamana président ye ko o ka kɛ maa fana ye maa min ni finintan don ni u b'a fɔ a ma ko civil walasa fɛn min ye transition kɔni ye a bɛ se ka bila a sen kan ko n'o tɛ fɛn min ye siratigɛ min kelen don an ka jamana na ani datugu min kelen don an ka jamana na k'u bɛ dɔ de fara a kan datugu in kɔni an b'aw ladɔnniya k'a fɔ aw ye a kɛra kabini don min na coup d'état kɛra an ka jamana kɔnɔ ministre min n'o ye Algérie ministre ye min ɲɛsilen don u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛma n'o ye Sabiri Buka Duma ye ale kɔni ni jɛkulu min bɛ fanga na sisan n'o ye sɔrɔsi jɛkulu ye n'u b'a wele ko SNSP u kɔni kumana Mali bɛ cogoya min na bi
o kan o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ u maa minnu ni o ye MINUSMA ani farafina jamanaw ka tɔn n'o ye Union Africaine mɔgɔw ye u n'olu fana bi kan ka ɲɔgɔn ye ni karidonya in na a kɛra Bamakɔ kɔnɔ Ali Kulubali ye ɲɛfɔli kɛ an ɲɛna kan walasa u bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a la an ka jɛ k'o mafilɛ ɲɔgɔn fɛ. Mali kunkabu kibaruyaw la jirala ka fɔ kari tɛmɛlen fɛn min ye Aligérie minisiri min ka baara kɔni ɲɛsin bɛ Aligérie ani jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔli kɔni ba jirala ka fɔ ni maa ko fɔlen ko a kɔni cila fɛn min ye Aligérie jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni fɛ n'o ye Abdelmadjid Tebboune kɔni ye yaasa a na se ka senfa ka se Mali kɔnɔ ka na se ka o fana ka dɛmɛta ka ɲɛsin Mali ma ani hakilila minnu bɔ Malidenw na gɛlɛya min bi Malidenw kan ka se ka olu kɔni dɔ ka se ka olu doliw kɔni ɲu ka se ka doniw kɔni ɲu ɲɔgɔn fɛ yaasa ka se ka fura kɔni sɔrɔ o la cogoya min na a jirala ka fɔ fɛn min ye ni maa ko fɔlen n'u y'o ka ni minisiri ye ni u b'a wele ko Bukadum a jirala k'a fɔ ko a kɔni nalen ko a y'a jira k'a fɔ a ka nin nali na kɛ sababu ye lajɛrɛba min kɛla Mali kɔnɔ yaasa ka se ka camajɛ fanga ka se ka o kɔni sigi cogoya min na ni sigikafɔ min kɔni kɛla n'u b'a wele ko concertation ka se ka o kɔnɔna ko kɔni dɔ wa a jirala fana k'a fɔ ko o fana fɛ fɛn min ye CEDEAO jamana farafina tilebiyanfan jamanaw ye lasigi min kɛ Ghana ni Mali bolomasiri taba minnu ye jamana ɲɛmaa kɔrɔ ka fanga kɔni sonsoro ni ale olu fana kɔni sen b'o la yaasa na kɛ sababu ye a na se ka olu kumaw fana kana se ka kɛ o kɔni fɛ cogoya min na a jirala k'a fɔ ko fɛn min ye Bukadum ni o ye nin minisiri kofɔlɔ in kɔni ye ko a nalen ani CNCP maaw ko o kɔni ye ɲɔgɔn ye kɛrɛnkɛrɛnya fɛn min ye CNCP ɲɛma n'o ye colonel Assimi Goïta o fana ɲɛma dangan ni o ye colonel Malik Diaw fo ka taa se u ka kuma lasela kɔni ma n'o ye colonel major Ismail Wage a jirala k'a fɔ ko ani n'u bɛɛ lajɛlen kɔni ye ɲɔgɔn ye o de hukumu kɔnɔ fɛn min ye Bukadum a kɔni y'a jira k'a fɔ ko u ka jamana ɲɛma ko a kɔni ye min de fɔ ko o de ti dɔwɛrɛ ye fɛn min ye ka se ka jamana fila ninnu olu ka bɛnkanw fo ka taa se fɛn min ye fɛn minnu bɛ se ka jamana kɔni taa ɲɛ ani ka jamanaw kɔni yiriwa o jamana filaw yiriwa ko ka se ka olu kɔni bila siraw ɲumanw kɔni kan ani ka olu kɛ fɛn min ye u ka haminako fɔlɔ fana kɔni ye o y'a jira fana k'a fɔ ko olu ka nakun fana ye dɔwɛrɛ ye ka se ka malidenw kɔni dɛmɛ lakanabaliya min bɛ yen ka se ka o kɔni sabati Mali kɔnɔ ani ko u bɛɛ ka se ka malidenw yɛrɛ ka se ka wuli ka na ka malidenw fana kɔni dɛmɛ i n'a fɔ u bɛ ka kɛ ka tɛmɛ ani o y'a kɛ waati tɛmɛlenw la cogoya min na o y'a jira hali sisan k'a fɔ ko fɛn min ye Aligérie ko u kɔni bɛ Mali kɔni ka gɛrɛfɛlaw kɔni na wa u kɔni bɛ Mali ka bila la ni fɛn min ye gɛlɛya min ye Mali kɔni sɔrɔ o na se ka wuli ka se u ma walima jamana fɛn fɛn bɛ yen ni bɛɛ bɛ fɛn min ye dancɛ bɔ walima u bɛ farafina kɔnɔ na se ka olu bɛɛ lajɛlen dɛmɛ ka kɛrɛnkɛrɛnya o kɔni wuli bɛ yaasa ka se ka Mali kɔni dɛmɛ ka bɔ fɛn min ye gɛlɛya min bɛ Mali kɔni kɔnɔ bi o y'a jira fana k'a fɔ u ka laɲini fana ye jɔyɔrɔ ye camacɛ fanga min bɛ yen ni u kan ka sigi u na Mali dɛmɛ yaasa fɛn min ye o ka sigi ka ɲɛ u ka se ka baara kɛ baara min ni malidenw y'a laɲini kɛ walima ka tɛmɛ o baaraw bɛɛ lajɛlen kan cogoya min na o kɔfɛ ko n'i y'a jateminɛ fɛn min ye nin maa kofɔlɔ n'u ye Sabiri Bukadum kɔni ye a jirala k'a fɔ a ka nali kɔni min kɛla Mali kɔni kɔnɔ ko ani maa caman ko o kɔni sigila ka kuma kɛrɛnkɛrɛnyana fɛn min ye diɲɛ serege naani jɛkulu olu ka finitigilaka minnu bi yan MINUSMA o ɲɛma ni o ye Mohamed Salet Anadif a jirala k'a fɔ ko o n'u sigila fo ka taa se fɛn min ye farafina kelenya tɔn n'u ye Union Africaine olu ka maa min sigi bɛ fɛn min ye Mali kama ani cɛncɛnfuga kɔni kama n'u ye Pierre Buyoya ye a jirala k'a fɔ ko ani u bɛɛ lajɛlen kɔni sigila wa a jirala k'a fɔ ani ninnu ka kuma bɛɛ lajɛlen kɔni bolila min kan dɛ gɛlɛya min bi Mali kɔnɔ bi jamana bɛ se ka bɔ nin cogoya min na ko u ka fɛn min ye kumaw bolila o kan o kɔfɛ a jirala fana k'a fɔ ko ani maa wɛrɛ kɔni sigila ka kuma Mali kɔnɔna na min ye kɛrɛnkɛrɛnyana n'i y'a jateminɛ fɛn min ye Mali minisiri ɲɛmaa kɔrɔ dɔ n'u ye Sumailu Bube Mayiga ko a n'o sigila fo ka taa se Zabi Ulsidi Mohamed ma ni ale kun ye minisiri fana ye Mali kɔnɔ wa maa min don a bilan bɛ ko la ko min ni o ɲɛsin bɛ yaasa ka se ka Bamacikulu ka se ka olu ka maramafɛnw minɛ o la o n'a don fɛn min ye ka se ka o kɔni ladon Mali finitigilakaw fɛ cogoya min na ni u b'a wele ko commission désarmement démobilisation et réinsertion DDR fo ka taa se fɛn min ye maa minnu fana kun ko fɛn min ye ka jamana kɔni pɔrɔtɔ ka se ka a kɛ fila ye cogoya min na mouvement Azawad o ɲɛmaa Sidi Ibrahim Ould Sidati a jirala k'a fɔ ko ani ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni sigila o kɔfɛ a jirala k'a fɔ ko hali sisan Sabiri Bukadum ko a y'a jira k'a fɔ ko ani fɛn min ye Mali politiki ɲɛmaaba caman wɛrɛw ko ani olu fana bɛna sigi ka kuma ka kɛrɛnkɛrɛnyana fɛn min ye jɛkuluba min bɛ yen ni o ye M5 RFP olu ka ladili karamɔgɔ ni o ye Imam Mahmoud Dicko kɔni ye a jirala k'a fɔ ko fɛn min ye nin maa kofɔlɔ in ko a y'a jira k'a fɔ ko ani Muru Dicko yɛrɛ bɛna sigi yaasa o na se ka kuma cogoya min na fo ka taa se CODEM ɲɛmaa fana ma Hussein Amion Gindo wa fɛn min ye Sabiri Bukadum a y'a jira fana k'a fɔ ko malidenw ko u ka jamana ɲɛmaa y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye ko malidenw kɔni ye waliɲuman dɔn caman ta ka ɲɛsin fɛn min ye Aligérie kɔni ma k'a jira k'a fɔ ko Aligérie ko u ka mana gɛlɛya min fɛn fɛn sɔrɔ ko Aligérie kɔni bi wuli ka jɔ kɛ yaasa ka se ka u kɔni dɛmɛ fo ka taa se fɛn min ye Bamacikulukɛlaw fo ka taa se ko wɛrɛw ma ko Aligérie kɔni bi fɛn min ye Mali kɔni de nagakɔrɔ ka se ka u dɛmɛ cogoya min na ko u kɔni ka jamana ɲɛmaa ko a fana kɔni ye o kɔni waliɲuman dɔn kelen ka se ka o ta ka ɲɛsin maliden cɛma a n'a muso
musoma bɛɛ lajɛlen kɔni ma wa jirala k'a fɔ ko nin tɛ Algérie nako fɔlɔ ye Mali kɔnɔ kabini Mali bɛ nin gɛlɛya in kɔnɔ ko kabini o kalo tile 28 Algérie maaba dɔw ani hakili juru carilenba dɔw ko u ni CNSP maaw ko u kɔni sigila ka kuma yaasa jamana bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogoya min na école karamɔgɔw ka baarakɛ tɔn ni u k'a ma ko école karamɔgɔ minnu n'o ye sanfɛ écolesow ka karamɔgɔw ye n'u k'a ma ko enseignement supérieur et de la recherche scientifique n'u k'a ma baara bakuruba fɔli la ko SNESUP olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'u bɛna baarabila kɛ ko tile 2 baarabila don ko k'a daminɛ octobre kalo tile 20 na k'a daminɛ o la fɛn min ye ni école karamɔgɔw kɔni ye minnu bɛ an ka kalanso baw la n'o ye enseignement supérieur ye u ko ko u bɛ nin baarabila in kɛ walasa yɛlɛmɛ bɛ kɛ u ka balo cogow la an'u ka baara kɛ cogo sɛbɛn min b'u bolo jɔyɔrɔ 17 de bɛ a la n'u k'a ma ko 17 points k'a sabu kɛ u kɔni ye a yira k'a fɔ ko u bɛ fɛ fɛn min ye an ka jamana ye sariya min ta n'o ye sariya kolo 66 la ye n'a bɛ fɔ a ma article 66 k'o ka waleya a yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na maaw ye maa minnu ni olu kɔni ye école karamɔgɔw ye n'u bɛ ɲinini fana kɛ n'o bɛ f'o ma ko enseignant chercheur u ye a yira k'a fɔ ko 100 o 100 20 ɲɔgɔnna bɛna fara u ka wari kan Maimuna Kulubali ye ɲɛfɔli kɛ an ɲɛna nin bɛɛ lajɛlen na walasa u k'a faamu an ka jɛ k'a lajɛ. Mali grève-ko kɔni kelen do fɔbaga dawaga ye bɛn kelen a kan maa minnu ni olu kɔni bɛ duguma kalan kɛ kɛrɛnkɛrɛnniyala fondamental ni secondaire olu ka article 39 kɔni bilalen sen kan kɛrɛnkɛrɛnniyala an ka jamana ɲɛmaya bɛ maa minnu bolo ni wagati in na o bɔlen kɔfɛ la sanfɛ kalanso olu fɛnɛ ka lafasatɔn olu wulila k'u jɔ u sen fila ka k'a jira k'a fɔ ko laɲiniba dɔ b'o olu bolo ko ni o laɲiniw kɔni ma kɛ sabati fɛn ye ko olu na baarabila boloda ni o baarabilaw yɛrɛ bolodar'u fɛ septembre kalo tile 20 san 2020 o laɲiniba kɛra kɛrɛnkɛrɛnniyala u ka sanfɛ kalanso olu lafasabaw ni o ye syndicat national de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique SNESUP u y'a jira k'a fɔ ko o tile 2 baarabila min ko n'u y'o boloda ko laɲini min n'u y'a laɲini ko n'o laɲiniw ma sabati ko u bɛna grève wɛrɛw tugu la ni o ye baarabila wɛrɛw ye ko kuntagala bɛ taa se fo tile 3 ma o baarabila sɛbɛn u kɔni ye o de bila kɛrɛnkɛrɛnnenya minisiriso min ni an ko ma ko ministère du dialogue social du travail et de la fonction publique olu ka tabali sanfɛ laɲiniba min b'u bolo a laɲini bɛ taa se fo laɲini 17 bɔɲɔgɔn ko ma a laɲini fɔlɔ u b'a fɔ mun ma ko article 66 ni o bɛ tali kɛ u ka sanfɛ kalanso maître minnu ni olu bɛ ɲinini kɛ n'u k'o ma ko enseignant chercheur fo ka taa se u b'a fɔ kasabi minnu ma ko grille indiciaire ko ka dɔ fara o kan ka taa fo 20% na o kɔfɛ u b'a fɔ prime minnu ma ko prime de recherche ko o fɛnɛ ka bila sen kan i n'a fɔ ko u ka article 34 fɛnɛ bɛ o fɔ cogo min na ni o degré ye degré numéro 2017 08 50 ye RPRM ni o hakilinaw tara octobre kalo tile 9 san 2019 ni o bɛ tali kɛ sanfɛ kalanso maître minnu ni olu ka baara ye ɲininiw ye olu ka laɲiniw o n'olu ka hakɛw bɛɛ bɛ o kɔnɔna la u ka laɲiniw kɔnɔna la u ka point belebeleba dɔ fɛnɛ ye maa minnu ni olu bɛ taa retraite la ni o ye sɛgɛlafiɲɛ bɔ wagatiw ye ko o si ko ka san 2 fara olu kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la l'école karamɔgɔ minnu ni olu ka baara ye ɲininiw ani minnu ni olu bɛ u ka jamalajɛrɛw olu ɲɛmɔgɔyaw kɛ n'u u b'a fɔ olu dɔw ma ko professeur directeur de recherche fo ka taa se maître de conférence ma ale ni maître de recherche i n'a fɔ u ka article 97 fɛnɛ b'a ɲɛfɔ cogoya min na ni o bɛ ɲɛsin sanfɛ kalanso maître minnu ka baara bɛ ɲɛsin ɲininiw ma u ka laɲiniba dɔ fɛnɛ ye maa minnu ni olu kɔni bɛ examenkɛlaw olu ka examenw surveiller ko u ka juru dɔw bɛ yen nɔ ni olu ye arrière ye ko o wariw fɛnɛ ka sara joona minnu fɛnɛ ni olu b'a f'olu ma ko doctorants ni olu bɛ baara kɛ institut national de formation en sciences de la santé INFSS olu ka laɲini dɔw b'o o kɔnɔna la fo ka taa a se maa minnu ni olu bɛ congé de formation ɲini ni olu ye karamɔgɔ ye karamɔgɔ minnu n'u b'a fɛ ka taa dɔ fara u ka kalanw kan ni u kan ka yamaruya di olu ma ko o fɛnɛ ka bila sen kan o kɔfɛ maa minnu ni olu fɛnɛ ye contractuels ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ni olu bɛ baara kɛ IER la ni o ye institut d'économie rurale ye ko olu ka wariw fɛnɛ tɔw di u kun kɛlen bɛ k'a fɔ fɛnɛ ko maa minnu ni olu ye grève kɛ ka tɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ni olu bɛ baara kɛ centre régional de recherche agronomique de Sotiba la olu ye wagatinin baarabila mun kɛ ko u bɛna u gɛn ka bɔ baara la ko k'o fɛnɛ bɔ a ma ko kasabi fɛnɛ ka bila sen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ni olu fɛnɛ ka baara bɛ ɲɛsin étude et recherche ma pour kɛrɛnkɛrɛnnenya la institution d'enseignement supérieur ale ni recherche o yɔrɔ kun kan
u ka sanfɛ kalanso ɲininikɛ maître dɔw n'u u b'a fɔ ma ko enseignant supérieur et de la recherche scientifique ni o maa bɛ taa se fo maa 59 bɔɲɔgɔnko la ni olu bɛ contractuel la ko ka olu bila fonction publique bolo kan o kɔfɛ ko sanfɛ kalanso maître minnu ni olu ka baara bɛ ɲɛsin ɲininiw ma halisa ko olu ka passeport ko ka se ka fɛɛrɛ dɔw ko olu la yaasa olu bɛ se k'u ka baaraw kɛ a kɛcogo la cogo min na walasa u ka taga ni ka segin olu bɛ se ka nɔgɔya maa minnu ni olu fana bɛ taga kalan kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sanfɛ kalansoba min ni o bɛ kaba la walasa ko olu ka taga ni ka segin ka nɔgɔya ko hakili ka t'o fɛnɛ la o kɔfɛ ko ka se ka yɔrɔba dɔ jɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɔrɔ min ni a bɛ fɔ o ma ko cité des enseignants ko o ka jɔ kaba la yaasa maître yɛrɛ bɛ se ka yɔrɔ sɔrɔ u yɛrɛ ye cogo min na k'u ka baara kɛ lafiya kɔnɔna la o fana b'u ka laɲiniw kɔnɔna la o kɔnɔna la ko ka tila ka bibliothèque ba dɔ jɔ ni olu ye livre bila yɔrɔw ye ale ni livre kalan yɔrɔ ko ka o fana bila sen kan ani lakana yɛrɛ bɛ se ka sabati cogoya di u ka sanfɛ kalansow kɔnɔna la ni laɲinibaw de b'u bolo u y'a ɲini k'a fɔ ko ni laɲiniba 17 min ni o b'o olu fan fɛ ko ni laɲini ninnu ma sabati olu ye tile 2 baara bila o boloda ka ban ko ni a ma ɲɛnabɔ o kɔnɔ u bɛna tile 3 baara bila k'u b'o fana boloda an ka farafina ani diɲɛ kunnafoniw an k'olu mafilɛ. Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna la a kɔni yirala k'a fɔ k'u ka fanga sinamatɔn mɔgɔw kɔni kun faralen no ɲɔgɔn kan septembre kalo tile 20 walasa ka se ka fɛɛrɛw yɛrɛ sigi sen kan u ka jamana ɲɛmɔgɔ Alassane Ouattara ale yɛrɛ kana se ka manda sabanan kɛ cogoya min na o de kɔnɔna la fɛn min u ka fanga sinamatɔn ɲɛmaa dɔ ye n'ale tɔgɔ ye ko Henri Konan Bédié ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko Ivoiriens bɛɛ lajɛlen ka jɛn k'u ka désobéissance civile daminɛ ɲɔgɔn fɛ walasa u bɛ se ka dankari cogo min na Alassane Ouattara yɛrɛ ka fanga la a kɔni yirala k'a fɔ ko tuma min na ninnu bɛ ka maaw wele ka désobéissance civile kɛ u ka jamana kɔnɔ ko fɛn min ye manifestation kɔni ko sariya dɔ kɔni bɔra ka olu bɛɛ lajɛlen bali u ka jamana kɔnɔna la parti sinamatɔn maa ninnu olu kɔni y'a yira k'a fɔ k'u ka laɲini dɔw fana bɛ tali kɔni kɛ ko fɛn min u ka conseil constitutionnel ye ka taa se u ka cakɛda min yɛrɛ sigilen u ka kalafiliko ɲɛnabɔli la ko ka olu bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ yen nɔ ko wa ko fɛn min ye u ka politiki maa minnu minɛnen don k'a datugu ko minnu yɛrɛ kɔni fana bolila ka bɔ u ka jamana kɔnɔ ka sabu kɛ Alassane Ouattara ka fanga ye ko ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni bila fanga sinamatɔn maa ninnu kɔni y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye Alassane Ouattara ye k'a ka sen bɔ 3e mandat ko in na ko walasa a n'u ka jamana constitution yɛrɛ bɛ se ka bɛn ɲɔgɔn ye cogoya min na ko barisa ko n'u ka jamana constitution ta k'a lajɛ k'a bɛ Alassane kɔni bali ka mandat sabanan kɛ u ka jamana kɔnɔna la. Libikaw fe an ma laduniya ka sanga ni bɛnbaliya min kun sabatilen bɛ Libi jɛkulu fila yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ barisa jɛkulu fila de kɛlen bɛ ka Libi yɛrɛ minɛ a kɔrɔyan fan fɛ o ɲɛmaa bɛ maa bolo min bɛ wele ko Khalifa Haftar tilebiyan fan fɛ jɛkuluba min bɛ n'a bɛ wele ko gouvernement d'union nationale n'olu yɛrɛ dɛmɛlen bɛ diɲɛ sigilen ni jɛkulu tɔnba fɛ olu ni maa ninnu kɔni bɛ wulikajɔ la saga ani waati o waleya ninnu kɔni tun kɛra sababu ye min ye u ka tajidikanw ye o baaraw kɔni tun jɔra nka a yirala k'a fɔ ko juma yɛrɛ tɛmɛlen ka sanga ni bɛnɲɔgɔnya sɛbɛn dɔ sabatili u ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye pétrole ni n'a bɔra bɛɛ lajɛlen bɛ se ka i ta sɔrɔ a la n'an b'o wele nanzarakan na ko répartition équitable o waleyaw de kɛra sababu ye yamaruya kɔni dira k'a fɔ ko taji bɛna bɔ barisa a yirala k'a fɔ taji bɔbaliya kɔni kɛra sababu ye dankari kɛra u ka waganenba yɛrɛ la min tilala u la nafolo yɛrɛ la o bɛ taa jɔ fo dollar wari miliyari 9 ani kɔ la Libi yɛrɛ marabolo ɲɛmaa ka dan kan n'an b'a wele ko vice premier ministre ale tɔgɔ ye Ahmed Metek ale ye kunnafoniya di k'a yira k'a fɔ ko yamaruya kɔni dira tajiw ka se ka bɔ taji mana bɔ sɔrɔ min bɛ sɔrɔ a la o fana bɛ tilan fila ye walasa jɛkulu fila bɛɛ lajɛlen ka se ka dɔ sɔrɔ a la ka sabu kɔni kɛ gɛlɛyaba yɛrɛ binnen bɛ ni jamana kofɔlen kan min kɛra sababu ye dɔkun tɛmɛlen na maa caman bɔra ka tagama nisɔngoya tagama kɔni na k'a yir'u la k'a fɔ ko min ye yuruguyurugu ye fo ka taa se nafolo yɛrɛ dunkojuguya ale ni kurantigɛ banbali min bɛ yen ni o sabatilen bɛ Libikaw fɛ fo ka taa se tajiko yɛrɛ gɛlɛya min bɛ Libikaw yɛrɛ kan o waleya ninnu bɛɛ lajɛlen ka se k'a dabila a yirala k'a fɔ ko o wulikajɔ in kɛra u ka duguba caman na dugu min yɛrɛ bɛ n'a bɛ wele ko Benghazi Marshal Haftar n'ale yɛrɛ sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ o yɔrɔ kofɔlen ma o dugudenw fana tun bɛ taama yɛrɛ la jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛw la yira k'a fɔ kabini san 2011 waati ninnu na Muammar Kadhafi ni ale kɔni fagara ka bɔ fanga yɛrɛ la jamana in ma se ka basigi cogoya si la nka fɛɛrɛ yɛrɛ talen bɛ ka bila sen kan jɛkuluba fila fɛ minnu bɛ tali kɛ tilebiyanfan ni kɔrɔyanfan na u ka se ka sigi ka kuma jamana yɛrɛ bɛ se ka mara cogoya minnu na minnu bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye bɛn ni basigi ni kolosuma ka se ka sabati Libi jamanadenw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ. Madagascar kunnafoniw na u ka sanfɛ kalansoba min ni o bɛ Antananarivo ni kɛrɛnkɛrɛnnenya la u bɛ yen wele ko Université
dankaso kalanden minnu ni olu b'u ka kalan kɛ o yɔrɔ kofɔli na ka tila ka u ka wagati bɛɛ lajɛlen kɛ ni a bɛ fɔ o ma ko logement étudiant o yɔrɔ kofɔlen kɔni jiginna kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɔ sibiri su la ka don kare la jateminɛw y'a jira k'a fɔ ko tasuma kɔni donna u ka blogu kɔnɔnaw la o kɔnɔna la a bɛ taa se fo kalanden 70 bɔɲɔgɔnko la minnu ni olu kɔni kɛn bɛ ka si ni yɔrɔ kofɔlen na su ani tile yaasa u bɛ se k'u ka kalan yɛrɛ kɛ lafiya la cogo min na a bɛ taa se fo kalanden 30 bɔɲɔgɔnko la minnu ni olu kɔni dusukun tɔɔrɔ la ni kɔlɔlɔ sera olu ma ko sababuya kɛ i bɛna ye k'a fɔ u ka kalankɛminɛw olu kɔni jenina fo ka taa se u bolominɛ wɛrɛw ma kalanden dɔ bɛ yen ni ale tɔgɔ ye Andri Leonki ni ale bɛ ka kalan kɛ kalan min ni a bɛ fɔ o ma ko énergie renouvelable ni ale yɛrɛ ye blogu fɛnɛ président ye ale y'a jira k'a fɔ ko ale kɔni tun bɛ sunɔgɔ la wagati min na ni tasuma kofɔlen bɛ daminɛ nka k'ale kɔni wulila k'ale ɲɛ b'a la sisi bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ o kɔnɔna la k'olu bolila joona joona ka taa jiw ɲini ka na miniti 10 kɔnɔna la k'i bɛna ye k'a fɔ ko tasuma kɔni ye fan bɛɛ lajɛlen minɛ o de la olu ye wele bila kɛrɛnkɛrɛnnenya la tasuma fagalaw ma ni o ye pompiers ye nka u y'a sɔrɔ ko olu ka numéro ma sɔrɔ olu bɛ na wagati min na o y'a sɔrɔ ko tasuma taara ka dan kɛ ka ban olu kɔni tora ɲiningali la u yɛrɛ la yali kuran de ye masi kɛ ni o kɛra sababu ye ka nin tasuma kofɔlen wuli walima dɔ de ka dabɔnkama ye nin ye olu kɔni ye o ɲiningali k'u yɛrɛ la nka ale ka jateminɛ la a y'a jira k'a fɔ ko yɔrɔ dɔ tun bɛ yen nɔ n'o u y'u ka kuran fan dɔ ye ni a bɛ fɔ yen ma ko disjoncteur k'i bɛna ye k'a fɔ ko o yɔrɔ kofɔlen kɔni tun ma ɲi kosɛbɛ o la a ko laɲini min bɛ ale bolo ko u b'a ɲini joona joona olu kɔni bɛ taa kalan na nin yɔrɔ la yaasa u bɛ se ka dɔɔni sɔrɔ cogoya min na ko nka k'u b'a fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ka se ka olu ka nin yɔrɔ kofɔlen dilan olu yɛrɛ bɛ se k'u ka kalanw kɛ lafiya kɔnɔ ka sɔrɔ kɔlɔlɔ mun sɔrɔ cogoya min na mirana ni ale fɛnɛ sanfɛ kalanden kɛrɛnkɛrɛnnenya économie na ale kɔni jigilatigɛlen kun sigilen to sabu i bɛna ye k'a fɔ tasuma wililen ale kɔni bolila ka kalanden ɲɔgɔn tɔw labɔ yaasa u bɛ se ka kisi tasuma man kan o kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ ale ka ordinateur portable la a ka telefɔni fo ka taa a se a ka kayo bɛɛ lajɛlen ma ko tasuma taara ni ninnu bɛɛ lajɛlen o kɔnɔna la a y'a jira fɛnɛ k'a fɔ ko ale kun ye kalanden min ni a tilatɔ don kalan na a bɛ k'a ka kalanbila sɛbɛnw labɛn ni o ye mémoire ye ko ale ka o baara bɛɛ lajɛlen kɛra fu ye ale fɛnɛ y'a jira k'a fɔ ko u ka laɲini ko o de ye u bɛ se ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ cogoya min na ka ni kalanyɔrɔ kofɔlen ka a labɛn yaasa olu bɛ se k'u ka kalan kɛ k'a sɔrɔ kɔlɔlɔ foyi ma bɔ a kɔnɔna la. bi tɛnɛndonya in na septembre kalo tile 21 fɛn min ye ONU ka anniversaire 175 ye o kɔni baaraw sigira sen kan nka ka sabu yɛrɛ kɛ coronavirus bana ye yɛlɛma dɔw kɔni donna u ka baaraw taabolo la barisa ONU ka anniversaire in kɔni baaraw bɛɛ lajɛlen mina kɛ bɔlɔlɔ sira de fɛ o de kɔnɔna la ONU yɛrɛ ɲɛmaaba Antonio Guterres ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko ale kɔni bɛ dugawu de kɛ ko vaccin ka se ka sɔrɔ coronavirus la mun bɛ se ka tila maaw ni ɲɔgɔn cɛ walasa bɛɛ lajɛlen yɛrɛ bɛ se ka lafiya cogoya min na a kɔni yirala k'a fɔ ko baara ninnu kɔni bɛna kɛ bɔlɔlɔ sira fɛ ko tɔnɔ yɛrɛ sɔrɔla o la ko barisa ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko maa caman ka discours kɔni bɛna se ka lamɛn ko nka ko n'a kun kɛra k'u ka ɲɔgɔn ye ko bɛɛ lajɛlen kɔni kun tɛ se ka lamɛn o de kɔnɔna la a kɔni yirala k'a fɔ ko jamana 193 minnu bɛ Nations Unies yɛrɛ la k'u bɛɛ lajɛlen kɔni sera ka na bɔlɔlɔ sira fɛ k'u ka cikanw lase ko wa k'u bɛna tile 5 bɔɲɔngo de kɛ k'u ka bɛɛ lajɛlen t'a lamɛn a kɔni yirala k'a fɔ ko ONU ka nin ɲɔgɔn yeba in kɔnɔ k'u kɔni bɛna ɲɔgɔn yeba wɛrɛ kɛ n'a bɛ fɔ o ma ko sommet biodiversité yɛrɛ kun kan fo ka taa se ɲɛtaga kuntagalajanw yɛrɛ baaraw sabatili ma ka bɛn ni san 2030 wagatiw ye ni baara ninnu yɛrɛ kɔni kun bilala sen kan a bɛ san 5 bɔɲɔngo bɔ nka ka kɛ coronavirus bana sababu ye baara ninnu kɔni kun sumayara dɔɔni hali sisan nɔ ka kɛɲɛ n'u ka nin ɲɔgɔn yeba ye a kɔni yirala k'a fɔ k'u bɛna sommet ba dɔ fana kɛ n'a bɛ fɔ o ma ko sommet Beijing plus 25 mun yɛrɛ bɛ tali kɛ musow ka hakɛw sabatili la a kɔni yirala k'a fɔ k'a bɛ san 25 yɛrɛ bɔɲɔngo bɔ ko nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kun daminɛna Chine jamana kɔnɔna la. An ka foli bɛ aw de ye aw minnu ni tele ɲɛta ye aw ka kunnafoniw ta yɔrɔ ye danaya de don o kuma diɲɛ ko bɛɛ lajɛlen ye danaya ko de ye ala ka danaya to an ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ dugawu do kɛ ala ka su hɛrɛ di an ma ka an kelen kelen wuli ka fajiri don an garisɛgɛ la aw salamu alaikum